Tene October kalo kleta ani saba samba flani muga anduru DMS-TV channel musoni joni nyantuma ewa bisimile DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele sananga dase an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ni ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wakati min nafa ko be mi aka Mali fintigila ko yɛrɛ kɔnɔ olu cɛsirilen don sanga ani wagati babaci wale ma kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna la mi an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 communiqué min kɔnɔna état-major b'a yira k'a fɔ ko mi an ka Mali fintigila ko k'olu opération dɔ kɛ nin don kofɔlen na ja ka kungo kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région yɛrɛ de kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔnɔna ko opération in kɛra sebɛbɛ an ka Mali fintigila ko yɛrɛ kɔnɔ bolo kada ka kɛra sabu n'a sera ka cɛnni ba yɛrɛ de kɔnɔ babaci wale ma ninnu kunna Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna la sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ ka yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'u bɛ se ka an jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati jamana fantan an naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Zantibugu localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Buguni région yɛrɛ de kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔla ni communiqué yɛrɛ kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bali bamaci wale ma dɔw la o y'a sɔrɔ u kun b'u ka ravitaillement yɛrɛ de kɔni kɛ nin zone kofɔlen in kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw ni bamaci wale ma yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na wale min kɛra sababu n'u sera ka bamaci wale ma caman bɔnɛ na an ka Mali office central de stupéfiant ni o ye OCS ni o ye cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli yɛrɛ de kɔnɔ ma a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako rive gauche yɛrɛ kɔnɔna na k'olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 9 san 2025 opération yɛrɛ kɔni kɛra sebɛbɛ u bolo ka da ka kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da fura bayɛlɛmalen tɔni 43 yɛrɛ kɔni kan an ka Bamako rive gauche la alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 9 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ma yɛrɛ kɔni u ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ o ɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni senfɛ comité ma ninnu kabini samiya yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na fɔ ko bi minnu yɛrɛ kɔni bɔr'o la k'o walawala jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni an fɛnɛ bɛna an da se olu yɛrɛ kɔni ma ni ka olu ɲɛfɔ cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale ni an ka Mali diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale bɛ laɲini kɛ an ka diinɛ ɲɛmaa ni yɛrɛ kɔni fɛ k'a b'a laɲiniw fɛ u ka duwawu yɛrɛ kɔni kɛ Mali ye cogo min bɛn ni keleya ni basigi ale ni lakana o kɔni ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na Faransi ka premier ministre min kun y'a ka démission yɛrɛ kɔni di tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 6 san 2025 ni o ye Sébastien Lecornu yɛrɛ kɔni an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 min ye Emmanuel Macron n'o de ye Faransi jamana ɲɛmaa ale bɔra ko kura ye ni ka n'a fɔ ko min ye Sébastien Lecornu ni o de kun y'a ka démission yɛrɛ kɔni di tɛnɛ tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko o Sébastien Lecornu kelen yɛrɛ kɔni sugandira tuguni ni ka kɛ Faransi premier ministre an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis bɛ visa dili min yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso ka ressortissant yɛrɛ kɔni ma Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ambassade ale kɔni bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko walasa Burkina Faso ka ressortissant yɛrɛ kɔni ka se ka États-Unis visa yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko f'u ka taa Togo jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen la ka taa Togo faaba yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka taa u ka visa ɲini baaraw yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis ka lasigiden ka yɔrɔ la min bɛ Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni États-Unis ma yɛrɛ kɔni décision in ta min ye Burkina Faso ka ministre des affaires étrangères n'o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale b'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma ne ka o ɲɛfɔ Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ye ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli kama jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ komi an ka Mali fintigilakaw ye ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'u ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ye sɛbɛn sɔrɔ opération min yɛrɛ kɔni na bamaci wale maaw kan ko ka an ka Mali
Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to an ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na komi an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni k'olu taara bɔ banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni ka ja ka kungo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ barawuli cercle de kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni k'u taara bɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ka nin kungo kofɔlen kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw ka vecteur aérien kɔni faraku kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka so finima dɔw yɛrɛ kɔni ma o kun kɛmɛ ni ka min yɛrɛ kɔni siri kungo kɔnɔna na yɔrɔ min kun ye o siyɔrɔ yɛrɛ kɔni ko min ye vecteur aérien k'u ye faraku kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu siyɔrɔ in ma k'an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien ka faraku yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu siyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔra o la o y'a yira k'a fɔ ko faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na min ye état-major général des armées hali bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ wa min ye état-major a bɛ sinsin a ka ko kura ye communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'olu cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la ko yɛrɛ de kɔni u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kɛlɛ sanga ani wagati an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération in kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw k'ale n'o ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taa u dogo kungo kɔnɔnaw yɛrɛ kɔnɔ na ko min ye an ka Mali fintigilakaw ka kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ko kɛlɛkɛminɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni don wa génération laban minɛw yɛrɛ de kɔni don o yɛrɛ de kɔni na banbaci wale maa min mana na u dogo togo sugu o sugu yɛrɛ kɔni na min ye vecteur aérien yɛrɛ kɔni o bɛ se ka ni maa min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni jaabi yɛrɛ de kɔni yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɔn bɛ ni ka taa u siyɔrɔ in yɛrɛ kɔni dogo fo kungo kɔnɔna na nka an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni sera ka ni maa ninnu siyɔrɔ ni ka faraku kɛ ka ɲɛ siyɔrɔ in ma wale min kɛra sababu ni ka dimi ale ni tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maa ninnu kunna halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na min an ka Mali fintigilakaw k'olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaaya bolo ka d'a kan a kɛra sababu n'u sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ko kura ye min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu nana yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko tuguni yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ sebaaya sɔrɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛyɔrɔw la état-major général des armées ka communiqué dɔ yɛrɛ kɔni a ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka Mali fintigilakaw ye sufɛ opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Zantibugu zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Buguni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération in yɛrɛ kɔni kuncɛra ni banbaci wale maa caman de bɔnɛni ani na ale ni kɛlɛkɛminɛ caman k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ninnu yɛrɛ kɔni kan ni opération in senfɛ ko opération in kɛra juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 sufɛla de fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu taara bali banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni kun b'u ka ravitaillement de kɛ Mamisa village yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen ni Zantibugu zone yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ko renseignement ale ni opération in labɛnko ɲuman yɛrɛ kɔni sababuya la k'an Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da ni banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kan wagati la wagati min yɛrɛ kɔni a maa yɛrɛ kɔni kun bolo k'u kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don ko wa u kun b'u ka ravitaillement yɛrɛ kɔni kɛ dogo kɔnɔna la nka renseignement ale ni plan ɲuman bɔli yɛrɛ kɔni na min y'an ka Mali fintigilakaw u kɔni taara bɔ banbaci wale maa yɛrɛ kɔni kan k'u to u ka ko in yɛrɛ kɔni na ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bali banbaci wale maa yɛrɛ kɔni na u jatigɛra yɛrɛ kɔni u caman kɔni y'a lajɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ boli ni ka bɔ yɔrɔ in na nka an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni ka teliya n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu u sera ka faraku kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ni ka ɲɛsin ni maa yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka u caman bɔnɛ u ni na ko opération yɛrɛ kɔni bila ka ca kosɛbɛ ka d'a kan a kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ u ni na moto caman minɛna wa min yɛrɛ kɔni matériel logistique ye k'an ka Mali fintigilakaw u sera ka u bolo da ni fɛnba ninnu yɛrɛ kɔni kan ni opération in senfɛ ni opération yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni renseignement ye k'o jɔdaba bɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka banbaci wale kɛlɛli baaraw la ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw fɛnɛ y'a faamu k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni nana minɛ yanni u k'u ka walejugu ni yɛrɛ kɔni kɛ cogo min jamana kɔnɔdenw n'u b'o la fɛnw ka lakana bɛ se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min ye état-major général des armées ale ka communiqué in kɔnɔna na a bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu cɛsirilen don banbaci wale kɛlɛli baaraw la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na wale min fɛnɛ kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko état-major bɛ fɛ k'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni halisa u bɛ continuer sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔli la opération na banbaci wale maa yɛrɛ kɔni ka sanga ani wagati an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden caman bɛ foli yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka
kada ka ko ka cesira le no ka barake kunma wala kon be yake sabe ni ka Mali jamana kono do yɛrɛ kon kala kana sabati Mali fantana ni bela jili yɛrɛ kon wala me wole madake ni ka nyeshi jamana kono do yɛrɛ kon ma kan to ka collaboration yɛrɛ kon teme ani an ka Mali fintigila ka yɛrɛ kon ɲɔgɔn jala kada ka ba ma ci wale kala li baro yɛrɛ kon ni collaboration teme na fintigila ka ni population yɛrɛ kon ɲɔgɔn jala jora babe o ko yɛrɛ kon kada ka ko yɛrɛ kon be ke sabe ni ambe an ka Mali fintigila ka yɛrɛ kon deme ko sebe ba ma ci wale mo yɛrɛ kon shila tun na ni ka bo an ka jamana fantana ni bela jili na aka Mali office central de stupéfiant ni OCC ni koni jagede aka Mali jamana kono na munu ka bara yɛrɛ kon bendu yana min ma fɛnw doni kɛlɛli la ni ka bɔ aka Mali jamana yɛrɛ kon kɔnɔna na la ka fɔ ko don tɛmɛnu yɛrɛ kon na holo dimi juguba yɛrɛ de kon do furaba yɛlɛmali feerebagaw la aka Mali jamana kɔnɔna na ko alamisa tɛmɛni octobre kalo tile 9 san 2025 office central de stupéfiant ma yɛrɛ kon ka antenne be aka Bamako rive gauche kɔnɔna na kolu kɔni saisie ba do yɛrɛ kon kɛ ni o bolo dali kɔni ye furaba yɛlɛmali tɔni binani ani saba ale ndoni yɛrɛ kɔni kan opération do yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra aka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faba ye ala ka fɔ ko OCC ma yɛrɛ kɔni sera ka o bolo da ni furaba yɛlɛmali baden min yɛrɛ kɔni ka ko ni o yɛrɛ kɔni ko firila an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun na wari min yɛrɛ kɔni la don ko ka ca ni sefa wari million 500 ye ko opération yɛrɛ kɔni kɛra colonel major Fuseni Keita yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya la ko opération yɛrɛ kɔni fora kosɛbɛ ka da ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCC ma yɛrɛ kɔni baara in kɛ ni baara kɛ ko ɲuman ale ni cɛsiri yɛrɛ de kɔni ko yɛrɛ de kɔni nana kɛ sabu n'u sera ka o bolo da ni furaba yɛlɛmalen caman yɛrɛ kɔni ka minnu kun bɛna tiɲɛni yɛrɛ kɔni to an ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko la ni sɛziba min yɛrɛ kɔni kɛra OCC maaw yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni OCC maaw ye k'olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don furaba yɛlɛmali kɛlɛli baaraw la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka da ka furaba yɛlɛmali nin yɛrɛ kɔni ye fɛn juguba ye min yɛrɛ kɔni ye menace jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ma sanga ani wagati o de la OCC maaw yɛrɛ kɔni olu se ye fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ni furaba yɛlɛmali don ni kɛlɛli baaraw la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na OCC bɛ o baaraw kɛ sanga ani wagati walasa min ye jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko ye ka se ka o kɔni sabati sanga ani wagati opération in kɛra sababu ni Mali jamana kɔnɔden caman fɛnɛ y'a faamu k'a fɔ ko min ye OCC direction ma yɛrɛ kɔni k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɔ yɛrɛ kɔni fara u ka cɛdenw ka capacité opérationnelle yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ région kɔnɔna na opération in y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ fɛnɛ ko min ye office central de stupéfiant ma yɛrɛ kɔni ye ko jamana kɔnɔdenw lakanani yɛrɛ kɔni baara yɛrɛ kɔni na ni furaba yɛlɛmali ni yɛrɛ kɔni contre la ko min ye OCC ma yɛrɛ kɔni ko jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ o la o ko in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCC ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni tɛ baara in yɛrɛ kɔni bannen ko sanga ani wagati k'olu kɔni cɛsirilen don min ye ɲɛnaminimafɛn ale ni furaba yɛlɛmali yɛrɛ kɔni ka se ka fɛɛrɛ latigɛ olu kɔni kana don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu kɔni ka baara ye fɛn fɛn yɛrɛ kɔni o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ka o sabati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamana ka sɔrɔ ko ye ka se ka o layiriwa sanga ani wagati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko ɲina samiya yɛrɛ kɔni k'a kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Mali jamana kunna ko alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 9 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises ma olu ka ɲɔgɔn ye laban yɛrɛ kɔni kɛra dɔ kofɔli yɛrɛ kɔni na olu ka o ɲɔgɔn ye laban yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye comité interministériel de gestion des crises ma yɛrɛ kɔni olu ye communiqué in kɔnɔna na comité interministériel de gestion des crises ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ji cayali ale ni sanba yɛrɛ kɔni na ni ko kɛra sababu ni ka maa 28 bɔnɛ ani na ale ni ka maa 38 yɛrɛ de kɔni jogi kabini samiya daminɛna fo ka na samiya wagati min na i n'a fɔ ko bi ma ko samiya kɔni kɛra sababu ni ka maa minnu yɛrɛ kɔni ka so cɛ ni ka u bila kɛnɛ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa yɛrɛ kɔni hakɛya bɛ maa 20 ani 850 ani 9 de la ko kabini samiya daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ji walankata ka 40 ani 7 de yira jamana kɔnɔna na ko kabapɛrɛn jiginni o ka 10 yera fiɲɛba cili yɛrɛ kɔni ko ka 4 yɛrɛ de kɔni yira an ka jamana kɔnɔna na kabini samiya daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ma ko bakurubaya la so 1200 ani 37 de binna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka du ba yirika yɛrɛ de kɔni bila kɛnɛmana na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi comité interministériel de gestion des crises ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka jamana jiko lahalaya k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a bɛ jɔrɔna ko bɔ k'ale n'a sɔrɔ ko samiya yɛrɛ kɔni bɛ ka se a kun cɛma yɛrɛ kɔni ma ko jamana jiko lahalaya yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔna ko bɔ ko baw yɛrɛ kɔni bɛ ka fan
an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sababuya bɔ sanba minnu yɛrɛ kɔnɔna na bassin du Niger du Sénégal ale ni banni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni baw yɛrɛ kɔni bɛ ka fa kosɛbɛ ko ji labilali min fɛnɛ bɛ ka kɛ Manantali ale ni Selenge baraji la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka dɔ yɛrɛ kɔni fara ji cɛyali yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ an ka baw kɔnɔna na ka sanga ni risque yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu ye conseil de sécurité dɔw yɛrɛ kɔni laseli kɛ an bɛ se ka minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni kisi samiya kɔlɔlɔw ma min autorité ma yɛrɛ kɔni olu ka conseil de sécurité yɛrɛ kɔni kɔfɛ bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an k'an ka jateminɛw caya kosɛbɛ an k'an janto an n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni na conseil de sécurité minnu yɛrɛ kɔni lasera an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ walasa an n'an ka denbayaw an bɛ se ka an yɛrɛ kɔni tanga ɲina samiya kɔlɔlɔ ni yɛrɛ kɔni ma o conseil de sécurité o ye ko ji walankata mana kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na k'i kana n'a fɔ cogoya si la k'i bɛ taa o yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na i kɛra sen na walima i kɛra moto la k'i o cogoya si la i kɔni kana na taa o yɔrɔ ninnu na k'i kana na gɛrɛ jida la min fɛnɛ ye pɔn kɛrɛfɛla nin yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen ka i mabɔ o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na ni wagati in na ko ni san fɛnɛ bɛ ka na yɛrɛ kɔni i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ i ka t'i dogo so dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye yiri kɔrɔla yɛrɛ kɔni k'i ko fanfɛla ye k'o to ye togo sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ka da kan ko fɛn nin yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni sanga ani wagati kaba pɛrɛn yɛrɛ kɔni bɛ jigin a ka Mali gouvernement maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni nin ko nin yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko gouvernement ale kɔni bɛ ka i sɛgɛ ka da kan a bɛ ka fɛɛrɛ dɔw latigɛ walasa ka se ka dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma cɛnni mana na don maa minnu kunna comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka suma yɛrɛ kɔni di maa 2,355 yɛrɛ de kɔni ma minnu bɛ kɛnɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka da kan ko ji yɛrɛ kɔni cɛnni don u ka so la k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni dimini di o maa ninnu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko siyɔrɔ ale ni dalila o fɛnɛ dira maa 1,689 yɛrɛ de kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa min yɛrɛ kɔni ye kɔw yɛrɛ kɔni ka olu kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni woloma ka nɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ a la walasa ji yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi kosɛbɛ an ka Mali autorité ka o baara yɛrɛ kɔni na u jugurama donnen don kosɛbɛ an ka brigadier citoyen et de volontaire maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni dɛmɛ o baara in yɛrɛ kɔni na an ka Bamako fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'ali n'a sɔrɔ samiya in yɛrɛ kɔni bɛ ka se a kuncɛma yɛrɛ kɔni ma min an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni u bɛ kangari kɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu de bɛ baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka san yɛrɛ kɔni minɛ u bɛ kangari kɛ ni ka ɲɛsin o maa yɛrɛ kɔni ma u ka communiqué kɔnɔna na ka da kan ko maa yɛrɛ kɔni bɛ o baara min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ sababu ye ni kuma dɔw yɛrɛ kɔni na sanba yɛrɛ kɔni bɛ na jamana kɔnɔna na an ka Mali autorité u bɛ sinsin ka ko kura ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka jateminɛw cɛ an ka hakili to an n'an ka denbayaw la kosɛbɛ ka da kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye samiya ye k'ale ma ban pewu fɔlɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali comité interministériel de gestion des crises ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw k'u hakili to u yɛrɛ la sanga ani wagati ko kabini samiya yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ji yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 28 bɔnɛ ani na ka maa 38 jogin ko maa 20,859 ani 59 olu bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko da yɛrɛ kɔni bɔ sanga cɛnni yɛrɛ kɔni na maa ninnu ka so kɔnɔ Juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ale ni an ka Mali diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ko premier ministre ni diinɛ ɲɛmaa nin yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye kɛrɛn yɛrɛ kɔni na an ka diinɛ ɲɛmaa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen olu ye an ka Mali au conseil islamique ka représentant kun bɛ yen église catholique fo ka taa se église protestant yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun ka représentant kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛ yɔrɔ in na wale min yɛrɛ kɔni ye tamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka sanga ni jamana ka gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye k'olu faralen don ɲɔgɔn kan sanga ani wagati ko ni ɲɔgɔn ye min tɛmɛna an ka premier ministre ni diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛ kun ye ko fila de ye ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun fɔlɔ o de kun ye ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni an ka jamana diinɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen u k'ale ni jɔrɔna ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen u ka se ka o jɔrɔna ko ni o gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da premier ministre kulo kan ɲɔgɔn ye kun filanan kun ye ka bilasiralikan yɛrɛ kɔni sɔrɔ premier ministre yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni kɛ Mali ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali au conseil islamique président ni o ye Cherif Ousmane Madani Aidara ye ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ale bɛ kuma a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko nin diinɛ ɲɛmaa saba minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jɔgɔrɔmadon bɛ an ka Mali furancɛ fanga autorités ye o ko jaabi yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale bɛ laɲini kɛ diinɛ ɲɛmaa nin yɛrɛ kɔni fɛ k'a b'a laɲini u fɛ u ka duwawu don yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni
bɛn ni kelenya ni basigi u ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔna na. Premier ministre ka kuma wɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati olu cɛsirilen don jamana kɔnɔdenw lakanani baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u cɛsirilen don jamana fana lafasali n'a lakanani na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ha yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra nimisi wasaba yɛrɛ de kɔni Premier ministre ale ni an ka diinɛ ɲɛmaa ɲuman yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni sen fɛ u sera ka dugawu donba yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni walasa min ye bɛn ni kelenya lakana fo ka taa se basigi yɛrɛ kɔni ma u ka se ka sabati ni jamana in kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔna na. Sébastien Lecornu ni ale kun ye Faransi ka Premier ministre yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna tile 4 ale ka démission yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni o kɛra tɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 4 san 2025 ko tile 4 o kɔni kɔfɛ min ye Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale seginna ko kura ne ka Sébastien Lecornu ka o sugandi tuguni ne ka o kɛ Faransi Premier ministre an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko Sébastien Lecornu yɛrɛ kɔni sugandilen ko kura ne ka kɛ Faransi Premier ministre yɛrɛ kɔni o kɛra dabaliban ko ye Faransi jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan Sébastien Lecornu wagati min ale bɛ taa ka démission yɛrɛ kɔni di Emmanuel Macron ma tɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 6 san 2025 ni ma kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka mission yɛrɛ kɔni banna yen nɔ o ko yɛrɛ kɔni faamuyara Faransi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ i n'a fɔ ko min ye Sébastien Lecornu ale y'a yira k'a fɔ ko togoyasi yɛrɛ kɔni na k'ale tɛ segin ka na ko kura ye Premier ministre la Faransi jamana kɔnɔna na ko nka juma tɛmɛnen octobre kalo tile 10 san 2025 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 22 tɛmɛlen dɔɔni yɛrɛ kɔni min ye Emmanuel Macron o y'a sɔrɔ ale kun y'a yira k'a fɔ ko a mago bɛ tile 2 yɛrɛ de kɔni na walasa ka se ka décision ta ka Premier ministre kura yɛrɛ kɔni sigi an ye k'a fɔ ko Premier ministre kura yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka Élysée ka communiqué yɛrɛ kɔni o communiqué kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Sébastien Lecornu ye ko o de sugandira ko kura ne ka kɛ Faransi Premier ministre ye min ye Sébastien Lecornu yɛrɛ kɔni ni ale ye maa ye min yɛrɛ kɔni degulen don kosɛbɛ ka d'a kan ka kuma yɛrɛ kɔni ma jan bɔlɔsiraw kan kan kɔni y'a ye k'a fɔ ale kɔni seginna ko kura ne ka sugandi ka kɛ Faransi Premier ministre ye ko dun y'a sɔrɔ min ye Sébastien Lecornu kelen ale yɛrɛ de kɔni kun y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka démissionner ne ka bɔ a ka Premier ministre jɔyɔrɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko Sébastien Lecornu yɛrɛ kɔni kelen ne ka taa ka démission yɛrɛ kɔni di Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ma ko tɛmɛnen yɛrɛ kɔni a ye consultation yɛrɛ kɔni daminɛ ani Faransi politikimaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se k'u ka danaya ta ko kura ne ka d'a kan Sébastien Lecornu yɛrɛ kɔni sugandilen ne ka kɛ Faransi Premier ministre ko kura yɛrɛ kɔni hali bɛ bɔ ne ka kuma ka ɲɛsin nin ko in yɛrɛ kɔni ma Sébastien Lecornu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni n'a ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ k'ale sɔnna ko kura ye ne ka kɛ Faransi Premier ministre yɛrɛ kɔni ka d'a kan k'ale y'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ale ka devoir de ye ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko crise politique ba yɛrɛ de kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ale ka devoir ko yɛrɛ de kɔni kama ale sɔnna ma a ka sugandi ko kura ne ka kɛ Faransi Premier ministre ye Sébastien Lecornu ka kuma yɛrɛ kɔni n'a ka bɔlɔsiraw kan a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ a y'a yira k'a fɔ k'a ye consultation fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ a ka démission yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko dossier fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɔra o consultation yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don n'a nataw la ko Faransi ka parlement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛna na ni o dossier nin yɛrɛ kɔni walasa ka se ka débat yɛrɛ kɔni k'a ka parlement kɔnɔna na Premier ministre ka kɔrɔfɔ la k'a bɛna na gouvernement kura min yɛrɛ kɔni sigi don n'a nataw la ko gouvernement yɛrɛ kɔni bɛna na ni maa kuraw ye wa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛna na don a kɔnɔna na maa olu yɛrɛ kɔni don minnu ka dɔnniya yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ ko cɛ ni muso minnu yɛrɛ kɔni bɛna na don Faransi gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kura ye ko maa ninnu yɛrɛ kɔni u bɛna na layidu yɛrɛ de kɔni ta k'a yira k'a fɔ ko Faransi ka kalata min yɛrɛ kɔni bɛna na kɛ san 2027 nata in yɛrɛ kɔni na ko u tɛna na u sen don o kalata baara ninnu na k'ale de kɔni na Sébastien Lecornu a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛna na maa minnu yɛrɛ kɔni sugandi ne ka don a ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛna na kɛ maa kuraw yɛrɛ de kɔni wa maaw yɛrɛ kɔni don minnu ka dɔnniyaw yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ k'ale de kɔni na o maa ninnu kan ka layidu yɛrɛ de kɔni ta k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi kalata nata ye min nana kɛ san 2027 nata in yɛrɛ kɔni na k'u tɛna na u sen don u la u bɛn'u concentré kosɛbɛ Faransi gouvernement yɛrɛ de kɔni kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ Faransi bɛ kɔlɔn jugu min kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka se ka Faransi labɔ o kɔnɔna na ni ne bɛ da sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma